Biye tarata janvier kalo tile nani samba fila ni mugan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲumandɔn o bɛ ɲɛsin aw ma nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV seri fila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'a fɔ nin ko nin y'o kuma selen bakuruba kunnafoniw na Mali jagokɛlaw ka ani usine batigiw ka soba n'o ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali bakuruba la CESIM ale ye Arabie Saoudite maa ɲɛma dɔw bisimila Mali kɔnɔna na u jabala la. Lajɛrɛba min kɛra Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ani farafina jamana duuru cɛncɛnkan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra Faransi woroduguyan fan fɛ a kɛra waati ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ale ni jamana ɲɛmɔgɔ duuru ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛn fɛn dɔw kan min bɛ tali kɛ lakana sabatiliko ɲuman na farafina cɛncɛnkan jamanaw kɔnɔna na o fila na kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw la kunbabaw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan an da bɛna don minnu na ko olu walawalaw ye an b'a fɔ n ko aw bisimila. Aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ ka ɲɛsin Serifila Jabaraniso ma. Ekɔliso Mamadu Jalo n'ale bɛ Gumbu ale min bɛ Nara cercle kɔnɔna na olu ye san 122 sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔna na o kɛra wagatiba ye nin dugumɔgɔw ani a kɛrɛfɛ lamunu bɛɛ lajɛlen bolo wasa u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan san 122 ko nisɔndiyaw boloda min kɛra u ka dugu kɔnɔna na n'a kɛra sabu ye diinɛmɔgɔw ladala ɲɛmɔgɔw ani marabolo ɲɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin wɔrɔ kofɔlen na ka nin nisɔndiya k'o boloda ɲɔgɔn fɛ Serifila Jabaraniso tɔgɔla Sadio Sidibe a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali olu kɛra baaraw seere ye u ye min sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ko ɲamada. Ka kɔni janvier kalo tile 11 ye san 2020 dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Gumbu fɔlɔfɔlɔ a kun bɛ wele ko Ouagadougou u ka ekɔliso san 100 ani san 22 o ɲɛnajɛli baaraw kun bɛ sen na ni a tɔgɔ dalen bɛ Ala ka hinɛ Mamadu Jalo la. Ekɔliso in sigira sen kan san 1897 fɔlɔ ni Mali kun bɛ wele ko Soudan français. Ekɔliso in kɛra sababu ye ka Gumbu maa caman kalan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔw kɛra ministre kɔrɔ ye député kɔrɔ i n'a fɔ maire b'u la. Gumbu ka den hakɛ min bɔra Bamako ka bɔ Mopti ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na nin sali in na ni ne ko n b'o nisɔndiya fɔ n tɛ se k'a fɔ dan t'a la. A bɛ komi n'i ko nisɔndiyatɔ ka tasuma fiyɛ bamananw ko n'a nuji m'a fa daji b'a fa. Très content aujourd'hui vraiment cela prouve aussi que an ka denmisɛnnin minnu bɛ kɔfɛ k'u bɛ janbɛ an ka commune la. Gumbu ekɔliso ka san 100 ani san 22 ɲɛnajɛli baaraw senfɛ a denw bɔra Mali yɔrɔ caman ani ka fara maa wɛrɛw kan ka se ka nin ɲɛnajɛliba in kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ni ekɔliso in tɔgɔ dalen bɛ maa min ni an tanyana ni a tɔgɔ ye Mamadu Jalo ye. Ekɔliso in bɛ jate Mali ekɔliso sabanan de fɛ min jɔra waati min na ni Mali kun bɛ wele ko Soudan français. Kɛnɛ in kan maa minnu ye kuma ta u y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila k'u da don Ouagadougou yɛrɛ sigicogo la. U ye ekɔli san 122 u y'a denbatigiya bonya dan kɔrɔ ni an ka famille bɛɛ tɔgɔ la c'est-à-dire ekɔli ni an fa tɔgɔ de b'a kan alors o kama u y'a bonya d'an ma k'an ka kɛ a parrain ye o de y'an se yan bi ne ni n dɔgɔninw. Vraiment nisɔndiyalen de bɛ nin kɛnɛ in kan bi kɛnɛ min dabɔlen don Gumbu ekɔli a san 100 ani 22 ɲɛnajɛw ye. Mɔgɔ min nana k'a bɛna o fɛn kɔrɔw bɛɛ kɛ ka yira jama na o ye fɛnba de ye nisɔndiya ko don nisɔndiya min b'a to ayiwa mɔgɔ caman wɛrɛ bɛna ɲɛbɔ a fɛ pour que an ka ekɔli bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. Nin ɲɛnajɛba in ni a labɛnna Gumbu ka denw fɛ a kɛra sababu ye ka ekɔliden dɔw ladiya minnu y'u cɛsiri san tɛmɛnen na kalanw senfɛ ekɔlimina ninnu dira jɛkulu fɛ minnu ka haminako ye min b'a to nara bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na kalanko ta fanfɛla la. Ni hakilina in fura maa min ye minisiri nɔ labila kɛnɛ kan minisiri min ni a ka ca bɛnnen bɛ kalanko ɲɛnabɔli ma ni ale yɛrɛ ta ɲana dɔgɔkun tɛmɛnen na Ala ka hinɛ la. Maa min kɛra kɛnɛ in denfa ye ale fana ka nisɔndiya jira ni ka tila ka welewelema kɛ ka ɲɛsin kalanden faw ani kalanden baw ani fo ka taa se naralamini maabaw ma min b'a to u bɛ se k'u janto kalansoba in na cogo min na ani min b'a to
ka se ka denw caman don kalan na. Sɔgɔmada in na ni nisɔndiyalenba de bɛ nin kɛnɛ kan. Ni mɔgɔ min m'a faamuya i b'a fɔ école karamɔgɔ bɛ grève la aw dun bɛna mun fêter yan. Grève tɛna se ka kɛ sababu ye ou bien insécurité kan tɛ fêti k'an ka jamana kɔnɔ. N'o tɛ n'an y'o kɛ ten minnu bɛ ka degun lase an ma an bɛ jo d'u ma. Donc an bɛ insécurité in to yen. Nara bɛ zone rouge kɔnɔ dɛ mais an bɛna an ka école fêter. A bɛ se ka fêter yɔrɔ o yɔrɔ an b'u fêter. U wasa don ADECNA na ne yɛrɛ hakili ko ka kɛ parrain ye événement parrain ye n'o ye Gumbo école san 122 anniversaire ye. Donc n'o kɛra o ye danayaba de dalen association ko danayaba de dalen ne kan. Donc o de hukumu kɔnɔna na an bɛ yan nɔ ne yɛrɛ ye Gumbo ka ye mais k'a lajɛ ka école sankɔrɔta k'a lajɛ k'a yira Mali bɛɛ la k'a fɔ école mun bɛ yan nɔ ni y'a san 122 ye Mali école sabanan de don. Donc o Mali école sabanan bɛ bɔ dugu mun na yenkaw kan k'u wasa don kalan ma parce que olu y'a ye a mɛnna olu y'a dɔn a mɛnna mɔgɔ bɔrɛw la fana minnu kɛra fɛn ye Gumbo kɔnɔna na n'i y'i ta olu fɛ misali la n'i ye olu ɲɛmɔgɔw ye i kan k'a lajɛ ka don école la denmisɛnnin minnu ni minɛn dir'u ma u tɔw ɲɛ b'u la k'a fɔ ko nin jamaba in na mɔgɔ 3 ou mɔgɔ 6 sugandira k'a fɔ ko aw ɲɛna ka nin d'u ma i b'a dɔn denmisɛnninw tɔw mana ye a bɛ kalan dusu don o kɔnɔ école minɛn minnu don an ka kalanko la livre don livre de maths 9e ani livre de français 9e ani livre de maths 6e ani livre de grammaire 6e olu de don ani cahier 100 pages ni cahier 200 pages ani saki. An bɔ hakili jigi k'a fɔ kɛnɛ in ka wasa caman sɔrɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛ dɔ sigira ni o bɛ tali kɛ soboli kulon kan a kɛra ka bɛn sibiridon tɛmɛnen tilelafana dumuni kɔfɛ min b'a to ka se ka maaw nisɔndiya kɛnɛ in kan cogo min na. Mali jagokɛlaw na usine-batigiw tɔgɔla soba n'o ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali ye bakurubala CESIM olu ye Arabi Saoudite maa ɲɛma dɔw bisimila ni a ɲɛmaya tun bɛ Arabi Saoudite lasigiden min bɛ an fɛ Bamakɔ yanni nɔ lajɛrɛ in kɛra u bolo wagati kɛrɛnkɛrɛn u ka se k'i da don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ teriya siraw ani a nafasɔrɔ siraw olu bɛ se ka matarafa ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka sanga ni a jagokɛlaw n'a a magobatigiw olu ka sɔrɔ ni yiriwa sabatili ko ɲuman ye Maretu Jalo ani Nuhum Kone Shirifila Jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamara. Chambre de commerce et d'industrie du Mali ale ye Arabi Saoudite délégation bisimila a dagayɔrɔ la u nana kana hakili falen kɛ walasa donna nataw la u ni sɔrɔ bosobaw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka nafasɔrɔ siraw yiriwa an ka jamana ani Arabi Saoudite ni ɲɔgɔn cɛ. Arabi Saoudite ka lasigiden min bɛ yan nɔ ale de tun bɛ délégation ɲɛma. Sɔgɔmada lajɛ ye mun ye saoudien homme d'affaires dɔ nana yan nɔ u ka structure dɔ bɛ u b'a fɔ ko fonds saoudien d'investissement ani chambre de commerce ka représentant a bɛ tile damadɔ ambassadeur kun y'a annoncé k'a fɔ n ye ko bɛ nalen an y'u rencontré bi u nana k'a fɔ ko bɛ fɛ k'a lajɛ u ni anw an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di mais an bɛ se ka baara kɛ domaine jumɛn na an y'a ɲini u fɛ yan domaine fɛn bɛ yen en tout cas domaine caman bɛ yen nɔ baara bɛ se ka kɛ o kɔnɔ i n'a fɔ énergie i n'a fɔ baganmara i n'a fɔ sɛnɛ i n'a fɔ logement sociaux joli i n'a fɔ sira dilanw i n'a fɔ chemin de fer sira dilanw kuma kumabaw nana boli ninnu de kan et u kama k'a b'u intéressé et u b'a lajɛ dans quelle mesure u ni anw bɛ jɛ ka ninnu projet ninnu identifier ka dossier ninnu finaliser comme fonds saoudien bɛ financement ba kɛ wari b'u bolo donc ɲana bi lajɛ nin nana boli de ka sɔgɔmada na rencontre ni an n'u ye essence caman kɛ u ye fɛn caman faamuya an fana y'a yir'u la k'a fɔ Mali la opportunité fɛn fɛn bɛ yan nɔ mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ yan agence dɔ bɛ yan ko API Mali agence pour la promotion des investissements o nana opportunité présenter ka yira Mali la n'i taara énergie fanfɛla la nin dɔ bɛ se ka kɛ yan n'i taara baganmara la nin bɛ se ka kɛ yan n'i taara sɛnɛ yɔrɔ la nin bɛ se ka kɛ yan siraw nin bɛ se ka kɛ yan climatisation affaire u b'a fɔ ma ko n'i nana pour que i ka sigi yan nɔ i tɛ gɛlɛya sɔrɔ i ka rassurer u y'o bɛɛ présenter u la échange kɛra et a yɛrɛ débat ma ban je pense que u satisfait la kosɛbɛ u ye fɛn caman ye ani u ye fɛn caman faamuya an ka souhait de u n'aw ka an ka jɛ
ka nin baara ninnu kɛ. Nin bɛna kɛ sababu ye ka Mali ani Arabie Saoudite sɔrɔ bosobaw fara ɲɔgɔn kan. N'o bɛna kɛ sababu ye ka jamana wakanden yiriwa. Kɛnɛ in sen fɛ Arabie Saoudite homme d'affaires u ye welewele bila Maliens ma u fana ka u sen bɔ u kɔnɔ kɔrɔ ka taa Arabie Saoudite jamana kan u ni homme d'affaires wɛrɛw ka ɲɔgɔn ye. Boutique Kumbati Jok ale ye boutique ye min bɛ musoya minɛnw ani musoya masiriw olu yakubali ko fɔ an ka jamana kɔnɔna na. A ye san 2 sɔrɔ ɲɛnamaya la Bamakɔ Amdalaye ACI kɔnɔna na. O kadara kɔnɔna na ni boutique belebele ɲɛma a y'a kanu ka kɛnɛ sigi ka kɛ ladili ani bilasiralikan ani hakili jagabɔ ye min b'a furu o ladonni ko ɲuman ani furu sabatili ko fɔ an ka jamana kɔnɔna na. A ye wele bila maabaw caman ma minnu bɛ furuko ɲɛdɔn ani u bɛ furu ɲɛdɔn kosɛbɛ wasa u ka se ka bilasiralikan kɛ ka ɲɛsin furudenw ma. Baara in kɛra u fɛ sibiridon janvier kalo tile 11 san 2020 an ka ɲininikɛla Muktar Bagayogo n'a ka jatala Dramane Mali nka bila kale Samayira Sanogo fɛ. Ni akili fɔlɛfɔlɛ kɛnɛ min filɛ k'a sigi ni a bɛ atako filanan na min bɛ walawalali kɛ musoya kan a ka jafuru bɛ se labato ka ɲɛ cogo di an balakaw bolo o n'a ɲɔgɔnna caman hakilina don min bɔra boutique Kumbati Jok plus l'aspiration des femmes na ni a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ musoya kan dakuruɲɛ kelen musoya gundow kan o min na kɛ sababu ka furu labato ka ɲɛ furu ma labato ka ɲɛ caman bɛ bɔ furusa la o min ye fɛn ye ni min ɲɔ sɛbɛkɔrɔ ɲaamɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Donc an ka baara tɛ foyi ye ka musow bilasira butigi yɛrɛ tɔgɔ ye musow ni lahinɛ yɔrɔ de donc ne bɛ musow ka wusulanw dilan ne bɛ musow ka sokɔnɔ parfum feere ne bɛ wusulanbelew dilan minnu b'an ka sokɔnɔnaw pari donc musow ka sɛgɛrɛ camanba de bɛ n bolo yan nɔ donc komi n ka baara ye musow ye hakilina nana na mun na n tɛ kɛnɛ sigi ka kɛ journée spéciale ye ka musow fara ɲɔgɔn kan an muso damaw k'an ka dinamɔgɔw wele u bɛ na u bɛ wajuli kɛ an bɛ ɲɔgɔn bilasira musoya yɛrɛ kan ka kɛ cogo di an kan k'an furukɛw bonya cogo di an kan k'an denw nadon cogo di silamɛmuso yɛrɛ kan k'i comporter cogo di ka furu kɔnɔna na. Ni sigikafɔ in kɛnɛ kɔnɔna na maa minnu nana walasa ka na kɛ a seereya ye ka sanga ni hakili fɔlɔfɔlɔw ani hakili jagabɔ baaraw ye o ye faamuyaliko caman sɔrɔ musoya kan a ka ja musoya gundo olu caman kan wa kɛnɛ min bɛ kɛ sababu ka faamuyali caman la nati an balakaw la furula bato cogo kan o de kadira kɔnɔna na nabaw ye a kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ tare ni ka foli ni waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin a labɛnbaw ma. A welekan bɛ ne bolo musow fanfɛ n'a fɔ ne yɛrɛ ye muso ye an bɛ ka courage ta toujours an ka kipa an cɛw la an k'an cɛw minɛ ka ɲɛ ni nin ka sugu ninnu kɛra n'i nana i bɛ fɛn caman ye i bɛ fɛn caman dɔn o de ka di ne yɛrɛ ne kɔni ne bɛ foli dɔrɔn de kɛ Kumbati yɛrɛ dan t'a la halisa kɛnɛ in kɔni a sigira hɛrɛ la wulila hɛrɛ la. Kɛnɛ in denba jalatamɛ k'a di an balaka min ma a ka dantigɛliw la fɔlɔla ka nisɔndiya ani nimisi wasa yira ka sanga ni baara in sigili ye min nafan tɛ se fɔ k'a ban furu labatoli la o de kadira kɔnɔna na a sinsinna a kan a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ko a na kɛ sababu ka an balakaw ladɔnniya cɛlasigi baaraw caman kɛ cogow la minnu jɔyɔrɔ bɛ se bonya kosɛbɛ furu matarafali la. Fɛn fɛn bɛ muso concerné min ye ka cɛ ladon cogo cɛ minɛ cogo parce que bibi na an muso an baw ka yafa ma bibi na o de furusa cayara ni yɔrɔ dɔw yɔrɔ belebele caman b'an jɛ ni yɔrɔ fɛn caman fɔra yan bi kɛnɛ in kan bon a bɛ muso caman jɛ furu kɔnɔ donc vraiment n'a sera ka continuer tan Kumbati Jok ye ni hakili ɲuman min sɔrɔ ka nin kɛ ala kama kira kama ka musow bilasira a bɛ a sara sɔrɔ alikiyama. Ni sigikafɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kadira kɔnɔna na an balakaw nisɔndiyara ni ka nimisi wasa sɔrɔ ka sanga ni fɛsɛfɛsɛli min kɛra baara in ɲɛdɔn ŋanaw fɛ i n'a fɔ Umu Jara ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Jɛma olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw o de kadira kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen dankɛnɛ bɛ a kan ko u na segin ni somɔgɔ sama ye k'a yira aw la k'a fɔ ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ don kadira min kɔnɔna na o ye boutique Kumbati Jok plus l'aspiration des femmes ale ka san 2 sɔrɔ baaraw ye. Ni alikuranɛ kalan belebele ni a hakilila ɲuman bɔra Yakuba Jarala n'ale tun ye dɔnnibagaba ye an ka jamana kɔnɔna na
a kun tun tɛ dɔrɛ wasa ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin a somɔgɔ minnu ye an kɔn Ala ka nɛɛma la ka dugawu kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma ni a kɛra waati kɛrɛn alikuranɛ ani dugawu don olu caman ka kɛ ka ɲɛsin nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen ma. Baara in kɛra u fɛ sibiri don a kɛra quartier Ɲamakɔrɔ kuranin na Bamakɔ kɔnɔna na. Maaba caman yera kɛnɛ kɔnɔna na. An ka ɲininikɛla Daramani Male ale y'a ka kuma galamanin tɛnkun an ka jɛ k'a sɔrɔlenw ɲamada. Alhamdulilayi an balimakɛ Yakuba Jara ale de y'an wele. Yakuba Jara mun b'a la ni a kun bɛ taasira dɔ ka taasira mun bɛ yen n'o tɛ silamɛya taasira ye. Alhamdulilayi Ala y'a kanu k'a choisi ka nɔrɔ don a dusukun na ni k'a kɛ silamɛ ɲuman ye a tubira. Alhamdulilayi o tubi yɛrɛ hukumu kɔnɔna na n fana bɛ se k'a seereya don dɔ la jumadonya fɛ a taara n sɔrɔ fo n ka sanfɛ an ye baro kɛ kosɛbɛ. A ko a bɛ seli a donna silamɛya la mais a bɛ fɛ ka na tubi kura y'an bolo. N fana bɛ tubi sariya dɔn cogo min na n ka faamuya la n y'o kɛ a kun. An ye dugawu caman kɛ ɲɔgɔn ye fana ye ladilikan caman fana di a ma. Alhamdulilayi rabbil alamina ale ko san o san a bɛ nin ɲɔgɔn kɛ mais a b'a kɛ cogoya yɔrɔ la mun tɛ nin cogoya in ye mais a donnen silamɛya la alhamdulilayi rabbil alamin a ye kuranɛ de choisi n'o o de ka kumakan ye ka tɛmɛ diɲɛ kuma bɛɛ kan n'o de ka di Ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Alhamdulilayi alimamuw bɔra karamɔgɔw bɔra dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔra silamɛ bɛɛ lajɛlen bɔra denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba. Alhamdulilayi kɛnɛ kɛra wasa ye a kɛra bonya ye a kɛra karama ye. Donc ne ka baara kɔnɔna na ne yɛrɛ ka baara fɔlɔfɔlɔ kun ye bamanan baara de. Nka bamanan baara in kodɔn a bɔra ni nemiya ye bɛnna de la. Nka ne yɛrɛ kodɔn ka min don bɛnkaw bolo o ye bamanan baara ye n'o ye yiribɔ ye. O bɛ sun o bɛ seli mais ne taara jamana kɔnɔ. Donc n ye san 16 de kɛ. Donc san 16 in kɔfɛ ne ni dɔnniya min nana y'a dɔn karamɔgɔ de kɔni alimami de kɔni n'o kɛra alimami o kana bala maana. Donc nka n'a kɛra gulɔmina ye o de bɛ mɔgɔw kɔnɔ quoi. Mais n'a tilalen ka bɔ a la o ye Ala ka latigɛ ye. Donc Ala ye latigɛ dɔ se an ma nin kɛnɛ ka yan. O latigɛ belebeleba o ye fɛn jumɛn ye bari ne tun bɛ boli sɔn ne tun b'a kɛ. Nka Ala barika la bi n nana mɔgɔ damadɔw de lamɛn diɲɛ kɔnɔ bari Ala yɛrɛ ko ten ko yanni i ka da ko la k'i ka tugu ale la k'i ka da la fɔlɔ. Donc ne y'o fɔlɔfɔlɔ ye n fɔlɔla ni yan sigida ye bari bi m'an bila Bamakɔ munumunu na. Nka yanni n ka na ni boliw de nana nan'a sɔrɔ o tɛ n bɛnkɛw ka taabolo ye bamanan baara de y'u ka taabolo ye. Badenya yɛrɛ kɔnɔ jaraya yɛrɛ bunakun ka n faso kɔnɔ ne kelen ni kun ye bolitigi de kun y'a la n'o tɛ dɔnniya bɛ yen nɔ. Nka min bɛna se ka boli bɔ n bolo o kɛra alimami ye bi n'o k'a ma ko Mahamadi. Yan'a k'a bɔ n bolo n b'a lamɛn bari i bɛ maa dɔ lamɛn i bɛ tila ka taa tiɲɛ wɛrɛ lamɛn n'olu bɛɛ bɔnbɛn ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ b'a jira olu bɛɛ ye kelen. Sherifu Madani Hayidara n bɛ to k'a lamɛn n b'a ka telesow lajɛ n bɛ jumadonya n bɛ to k'o suit k'a ka baabuw lamɛn. Dugawuden ni dangaden farati min b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Karamɔgɔw b'a fɔ an ye denmisɛnninw ɲɛna ko n'i kɛra bangebaa ladonna ye i kɛra fa ladonna ye i bɛ taa Ala ka taa sira fɛ o tɛ falen fiyewu. Ne dara kuma in na bi bari n'i kɛra dugawuden i bɛ maa caman lamɛn n'i kɛra dugawuden i b'i ɲɛma jɔ. Faransi jamana kɔnɔna na lajɛrɛ belebele dɔ kɛra Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale ni farafina jamana 5 cɛncɛnkan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye G5 Sahel jamanaw ye. Lajɛrɛ in tun bɛ tali kɛ Faransi jamana ale bɛ wulikajɔ min na farafina cɛncɛnkan jamanaw kɔnɔna na wasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye baaraw bɛ se ka don lakana binakun kan cogo min na u ka se k'o baaraw sarada u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin lajɛrɛba in senfɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye ladu ta k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma waati nataw la a n'a ka finitigila ka 220 kɔnɔ olu fara minnu bɛ yan wasa cɛsiri o bɛ se ka bonya cogo min na lakana o bɛ se ka sabati ni jamana kofɔliw kɔnɔna na. Lajɛrɛba in kɛra Faransi jamana kɔnɔna na. An ka ɲininikɛla Kafinɛ Bacili ale ye sɛgɛsɛgɛli k'a ko kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada.
Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ani farafina kilebiyan fanfɛ jamana 5 kɛlɛbolo G5 Sahel tɔnden jamana ɲɛmɔgɔw ye sigi min kɛ Faransi duguba la Po ka bɛn ni ntɛnɛndon janvier kalo tile 13 wulakili jan ye. Sigi kuntagala bolila heure 3 kɔnɔna na min senfɛ farafina cɛncɛnkan jamana 5 kɛlɛbolo G5 Sahel tɔnden jamana ɲɛmɔgɔ 5 u bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔ k'u bisimila Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron fɛ. Sigi yɛrɛ babu bolila fɛn min kan o tun bɛ tali kɛ Sahel jamanaw de kunkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛboloko ani banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ. Bɛn kɛra fɛn min kan sigi senfɛ G5 Sahel tɔnden jamana ɲɛmɔgɔ 5 u bɛɛ lajɛlen y'u ka layidukanw kurakuraya ka ɲɛsin Faransi jamana ma ko ali bi Sahel b'a laɲini Faransi jamana ka dɛmɛ kana kɔtigɛ ka ɲɛsin Sahel jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛboloko nasira fɛ. O de kama jamana ɲɛmɔgɔ 5 ninnu bɛn'a kan k'a fɔ ni kura bɛna fiyɛ kɛlɛboloko la min bi kɛ sababu ye laɲiniw bi sabati ali bi. I n'a fɔ komi a laɲininen kun don Faransi jamana fɛ cogoya min na farafina cɛncɛnkan jamana 5 kɛlɛbolo G5 Sahel tɔnden jamana ɲɛmɔgɔw u ka se ka na kana ɲiningali jaabi ta ka seginti do jaabi min na ka ɲɛsin Faransi kɛlɛbolo ka dɛmɛ ɲɔgɔnyali ko ma Sahel jamanaw kɛrɛfɛ banbaganciya kɛlɛli la ni dɛmɛ bi jɔ wali kelen ni an bi to ɲɔgɔn bolo. O kɔrɔfɔw jɛyara jamana ɲɛmɔgɔ 5 ninnu fɛ ka ɲɛsin Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ma. Sahel jamana ɲɛmɔgɔ ninnu y'a kanu hali bi Faransi jamana ka se k'a ka dɛmɛ kurakuraya kɛlɛboloko nasira fɛ ka ɲɛsin Sahel jamanaw ma. O kɛra sommet de Po lajɛrɛba bɛnkan ye. Ani kafinɛ bacili bi to ɲɔgɔn fɛ ka farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ka bɛn ni ntɛnɛndon janvier kalo tile 13 ye Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ dugudenw ye muɲugu maɲaga waleya dɔ sigi sen kan min senfɛ u donna dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni k'u ka nisɔngoyaw jira. Nisɔngoya yɛrɛ jira kun ye fɛn min ye labɛn kura mun ni o bɛ jamana ɲɛma Alpha Condé ŋaniya la ka yɛlɛma kura don jamana sariya sunba kɔrɔ walasa a bɛ se k'i kanbɔ ka manda sabanan ɲini san 2000 ani san 20 jamana ɲɛmasigi kalata baaraw senfɛ. Jamana kɔnɔdenw y'a jira k'a fɔ k'o de kuma t'a la k'u tɛna jɛ ni o ye bada kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinamatɔn jɛkulu tɔndenw olu minnu yɛrɛ kɛra ni nisɔngoya jira in hakilina tabagaw ye. Nisɔngoya jira in sen ni lakana tigilamɔgɔw nana don jamatu la ni ka yɛrɛkɛli kɛ sifinaka 2 bɔnɛna u niw na. Maa 2 minnu ni olu bɔnɛnen filɛ ni u niw na ka sanga ni ntɛnɛndon nisɔngoya jira ye. O bi fara octobre kalo nisɔngoya jiraw senfɛ maa minnu ni olu fatura dugudenw na a bɛ taa se mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔnko ma. Gendarme o fana kun bɔnɛna a ni na nisɔngoya taama in senfɛ. Nisɔngoya taama minnu senfɛ ni dugudenw ni polisilakaw bi kari ɲɔgɔn na. Nisɔngoya taama min sigilen filɛ ye ka bɛn ntɛnɛndon janvier kalo tile 13 ma. A weleweleda kɛra fanga sinamatɔn jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn de fɛ ka fara lapasa jɛkulu dɔw kan ani forobatɔn ɲɛmɔgɔw olu de wele bila u kanubagaw ni u jɛɲɔgɔnw ma ka don dugu bɔlɔnfurancɛw walasa ka se ka ni nisɔngoya taama in boloda. Nisɔngoya taama min ni a taara kuncɛ sifinaka maa 2 ni dajili la. Niger jamana kɔnɔ ka sanga ni banbagaci mɔgɔw ka wuli ka jɔ talen ye ka Niger sɔrɔsiya dagayɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ Sinegodar ka militaire kɔnɔna na ka bɛn janvier kalo tile 9 ma n'a kɛra sababu ye sɔrɔsilakaw fanfɛ ni ka maa 89 ni daji ka sanga ni banbagaci mɔgɔw ka o wuli ka jɔ de ye ka bɛn ntɛnɛ ma janvier kalo tile 13 Niger sɔrɔsiya maa ɲɛma General Ahmed Mohamed ani duguma sɔrɔsiya maa ɲɛma ni o ye armée de terre ye General Sidikou Issa o maa 2 ninnu wulila ka bɔ u ka caw la. Kunnafoniya dara Niger jamana gouvernement fɛ ka bɛn ntɛnɛ ma ka sanga ni sɔrɔsiya maa ɲɛma chef d'état-major des armées ani duguma sɔrɔsiya maa ɲɛma chef d'état-major de l'armée de terre maa ɲɛma olu maa 2 ka wulili ye ka bɔ u jɔyɔrɔw la. Général de division Salifou Modi ale de sugandira ka kɛ Niger jamana sɔrɔsiya maa ɲɛmaba ye chef d'état-major des armées ni ka Ahmed Mohamed nɔna bila. Général de brigade Seydou Bagui ale sugandira k'a bila duguma sɔrɔsiya maa ɲɛmaya kunna chef d'état-major de l'armée de terre General Sidikou Issa nɔ la. O jɔyɔrɔ di in kɛra minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye senfɛ maa ɲɛma kura min ni o sigira Niger jamana sɔrɔsiya ɲɛmaya kunna General Salifou Modi don tɛmɛnenw na a ye baara kɛ jamana kiritigɛ soba ɲɛmayaso conseil suprême na k'a ta san 2000 ani san 10 na ka taa bila san 2000 ani san 11 na. Nin jɔyɔrɔ di in kɛra minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye senfɛ ka bɛn ntɛnɛ ma ka kɔn Niger jamana ɲɛma Mahamadu Isufu ka tagali ɲɛ Faransi jamana kɔnɔ duguba la Po walasa ka
ka se ka taa sommet dépôt lajɛrɛ bisimila lajɛrɛ min ni a ye G5 Sahel tɔnden jamanaw Burkina Faso, Mali, Mauritanie, Niger ani Tchadi jamana ɲɛmɔgɔw ka fara Faransi jamana ɲɛmaa kan Emmanuel Macron k'olu kafo ɲɔgɔn kan sigila sigi min kumana banbaganciya kɛlɛli kan ani sɔrɔsiya kɔrɔ donni kan Chine Godard kan militaire min ni banbagancimɔgɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin yen sɔrɔsiya dagayɔrɔ ma a kɛra wulikajɔ cɛjuguba ye ni maa ni kasarata hakɛ cayara kosɛbɛ wa kalo kelen de kɔfɛ ka sanga ni banbagancimɔgɔw kun ka wulikajɔ tɛmɛnen fana ye u ye min ta k'o ɲɛsin Inates kan militaire ma Tila Beri marabolo kelen in kɔnɔ ka taa ni Mali jamana ni Niger jamana dancɛ ye o min senfɛ ni Niger kɛlɛ cɛfarin 71 fana kun pɔnɛna u niw na n'o wulikajɔ ninnu fana kun ye dadigi kɛ jamana in na kosɛbɛ walasa ka se ka fura ɲini o gɛlɛyaw de la k'u kan ka banbagancimɔgɔw ni ɲɔgɔnna wulikajɔw ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ minnu ni a bɛ dankari kɛ buna adamadenninw ka ɲɛnamaya la sanga ni waati General Ahmed Mohamed ani General Sidikou Issa olu tɛgɛ kora ka bɔ u ka caw la ni ka u jɔyɔrɔ kalifa General de division Salifou Modi ani General de brigade Seydou Bagela min bɛ kɛ sababu ye banbaganciya kɛlɛli laɲiniw ka sabati ka fu siri banbagancimɔgɔw ka wulikajɔ cɛjuguw dan na. Gabon forobatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye plainte don jamana ɲɛmaa Ali Bongo Ondiba denkɛ nɔ kan ni o ye Noureddine Bongo Valentin ye forobatɔnw tɔndenw ye bolodengɔni si jamana ɲɛmaa denkɛ fɔlɔ la ka sigana ta ka ɲɛsin a ma ka fɔ a nɔ yera nafolomugu ŋanamuni na ani yuruguyurugu ni dungo juguya an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Gabon jamana kɔnɔ forobatɔn 4 olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye k'u ka tɔn tɔgɔ da Mouvement Sauvons la République an k'an ka jamana bɔ bolo la dɔ kɛra ten olu ka baaraw bi ɲɛsin fasojɔ baaraw ma plainte min donna forobatɔn ninnu fɛ ka ɲɛsin Gabon jamana ɲɛmaa Ali Bongo Ondiba denkɛ fɔlɔ Noureddine Bongo Valentin ma ka bɛn ni ntɛnɛn ye gafe in bilala huissier de justice dɔ de ka bolo kan walasa k'a lase cakɛda yɔrɔ cakɛda min ni o sigira sen kan Gabon jamana kɔnɔ ni u ka baaraw bi ɲɛsin yuruguyurugu ani dungojuguya kɛlɛli ma Commission nationale de lutte contre l'enrichissement illicite gafe kelen in bilara ka taa cakɛda min ni a bɛ ɲɛsin nafoloko sɛgɛsɛgɛli ma gafe in dɔ cira Gabon procureur de la République ma a ka cakɛda dagayɔrɔ la Libreville ka sanga ni o plainte ye min donna forobatɔnw fɛ ka ɲɛsin Noureddine Bongo Valentin ma ɲuɲu caman wulilen do a nɔfɛ minnu bɛ tali kɛ sigana waleya camanw kan i n'a fɔ komi yuruguyurugu ni dungo juguya jamana tɔgɔla nafolo minnu yɛrɛ bɛ bɔ kɔ kan olu ŋanamuni ani yuruguyurugu waleya camanw ka ɲɛsin jamana ka sɔrɔ ma. Maramafɛn bilali bɛnkan min kun sɔrɔla Libi jamana kɔnɔ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ Maréchal Khalifa Haftar ani Fayez El Sarraj ka gouvernement lakodɔnnen ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka mugujugu mada Tripoli Libi jamana kɔnɔ ni o bɛnkan kun timɛli dabɔra ka bɛn kari su ma minuit waati o dugu jɛra ntɛnɛ min na bɛn kun kɛra kan ko tɛgɛnɔbila bɛna kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la Libi jamana fan fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o laɲini bɔra u kɔkɔrɔmadenw jamana fila la Rusila ani Turki bɛnkan yɛrɛ ni a kun kan ka tɛgɛnɔ bila Rusi jamana de kɔnɔ kɛnɛ sigilen kɔ mana mina kuma ɲɔgɔnyaw bi senna eri 8 tɛmɛnen kɔfɛ Rusila faaba la Moscou ani Maréchal Khalifa Haftar ni ɲɔgɔn cɛ u kɔkɔrɔdon jamana fila ninnu ɲɛna bɛnkan ma sɔrɔ barisabu ka daa kan Maréchal Khalifa Haftar ye da tan ka bɔ a ma sɔn k'i tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na kumana mina kuma ɲɔgɔnyaw dabɔra Maréchal Khalifa Haftar ani Fayez El Sarraj ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya min ni a kuntagala bolila eri 6 kɔnɔna na masala min yɛrɛ kun kɔfɛ ni tɛgɛnɔ kun kan ka bila bɛnkan sɛbɛn na hakili jagabɔ yɛrɛ ma nundo cogo ɲuman na Libi jamana fan fila ninnu ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bawo fan fila ma sɔn ka sigi kɛnɛ kelen yɛrɛ kɔnɔ ni k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'u kɔnɔ kumaw fɔ ɲɔgɔn ye u kɔkɔrɔmadenw jamana fila ni o ye Rusila ni Turki jamana ye Turki jamana min ni o ka dɛmɛ bɛ Fayez El Sarraj ka gouvernement d'union nationale ye ani Rusila jamana ni o ka dɛmɛ bɛ Maréchal Khalifa Haftar ye o jamana fila ninnu de kun bɛ ci lase la fan fila ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ Rusila ani Turki jamana y'u seko kɛ walasa bɛnkan ka sɔrɔ kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔ a bɛra ta Maréchal Khalifa Haftar ye da tan ka bɔ a ma sɔn bɛnkan dajiralenw ma janko ka tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na bɛnkan sɛbɛn min ni o bɛ kɛ sababu ye ka mugujugu bilaw kofɔ walasa bɛn ni kelen ɲɔgɔnya o sira ka lajɛ ka tagama Libi jamana kɔnɔ.
Ukrainiens ka panguru min ni a susura sani dugu cɛ Teheran masurunya la Iran jamana kɛlɛbolo fɛ nka n'u y'a jira k'a fɔ u ma lawila kama k'a fɔ ŋaniya kun tɛ o ye n'a kɛra sababu ye maa 176 minnu ni olu kun bɛ panguru in kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen ni daji a kɛra sababu ye ni ka na ni dusumakasa caman ye dugudenw na ni faraɲɔgɔnkanw camanw bolodara u fɛ dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ Teheran kɔnɔ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw an'u ka dusukasiw jira ka sanga ni kasara in ye dantigɛli dɔ kɛra Iran jamana ɲɛma Hassan Rouhani fɛ dantigɛli min na a bɔra ka jira jabaranisoba sanfɛ min senfɛ jamana ɲɛma y'a jira k'a fɔ ko kasara min ni a kɛlen filɛ nin k'a ti to ɲangibali ye bada Ukrainiens ka panguru min ni a susura Iran jamana finitigilakaw fɛ k'a dabɔra maa minnu ka fili la ko ɲangili bere bi ta k'a da u kun. Conjonctivité ale ye ɲɛkisɛ ka bana ye min bɛ ɲɛ minɛ k'a bilen cori ka tila k'a funu n'a bi kɛ sababu ye ka yeli ani filɛli k'o gɛlɛya a tigilamɔgɔw ma kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la bana don ni a ma jate minɛ joona a bɛ se ka kɛ fiɲɛba ye ka ɲɛsin ɲɛkisɛ yɛrɛ ma o kadara kɔnɔna na an ka ɲininikɛla minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma n'o ye Tata Ture a n'a ka jatala Samba Traoré olu ye sɛgɛsɛgɛli k'a ko kan Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ɲɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ka d'a kan adamadennin ka wuli ka jɔ fanba sirilen don ɲɛ fila ka kɛnɛya sabatili la a kan ka kɔlɔsi sanga ani wagati walasa k'a kisi degun ma degun minnu bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye i n'a fɔ conjonctivite n'i ye conjonctivite ta k'a lajɛ a bana sirilen don banakisɛ damadɔw la i n'a fɔ conjonctivite virale n'o sirilen don virisi banakisɛ la wali kelen i k'a fɔ conjonctivite bactérienne n'o sirilen don banakisɛ la min n'a bɛ fɔ a ma ko bactérie conjonctivite irritative fo ka taa se conjonctivite allergique ma min n'o sirilen don allergie la. Conjonctivite virale ni allergique ni bactérienne. Bon, conjonctivite bactérienne donc ale bɛ na bactérie de fɛ n'o ye nɔgɔ ta fanfɛla ninnu ye ni ɲɛ tɛ ko ka jɛ ni tɛgɛ nɔgɔlenw bɛ kɛ ka ɲɛ tereke donc o de bɛ se ka na ni conjonctivite bactérienne donc ale fana bɛ manifester ni fɛn ɲɛ bɛ bilen ni ɲɛ bɛ bo tigɛli minnu kɛ sɔgɔmada fɛ a bɛ nɔrɔ fana donc o de bɛ na ni conjonctivite bactérienne donc conjonctivite virale fana ni o ye virisiw ye n'an b'o wele tubabukan na ko adenovirus o de b'o bila mɔgɔw la en général ka caya mais ale man ca ten kosɛbɛ u b'a fɔ ale ma fana ko ɲɛjalan apollo ɲɛdimi fo de ma ko apollo ɲɛdimi bamanankan na donc waati dɔw la a bɛ bali ka na mɔgɔw kan a bɛ caya mɔgɔw la mais tuma dɔw la a bɛ bali ka tunu ale tɛ na ka caya ten ma kelen kelen na a bɛ na voilà donc min ye allergie ta fanfɛla ye o ye ni mɔgɔninfin farikolo tɛ fɛn dɔ supporter quoi bɛɛ n'i ka allergie manifester cogo don a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen nɔ ni poussière la u tɛ poussière supporter soit ni wusulan ni fɛn ninnu bɛ don so kɔnɔ dɔw t'o supporter dɔw ɲɛ t'a supporter soit sisi dɔw ɲɛ t'o supporter donc bɛɛ n'i ka allergie manifester cogo don o de bɛ na ni conjonctivite allergique ye. Ni bana kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tamasiyɛnw bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ nka a bɛ jalatigɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ n'a tamasiyɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. A bɛ manifester cogoya min na en général n'a bɛ daminɛ den na a bɛ daminɛ ni ɲɛɲɛli ye i b'a remarquer que den ɲɛ b'a ɲɛɲɛ souvent ɲɛji bɛ bɔ a bɛ bilen souvent a bɛ to k'a fɔ hali lumière ni comme fiɲɛ ni fɛn ninnu bɛɛ bɛ digi a la bon conjonctivite in fana filɛ a suguya ka ca donc a bɛɛ na sinw de don donc maintenant den kɔni bɛ se k'a fɔ mama ou bien papa ɲɛ bɛ n dimi ɲɛ bɛ ɲɛɲɛ ɲɛ bɛ bilen docteur dɔrɔn de bɛ se k'a diagnostiquer k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ type min don donc o sababu fan fɛ an fana b'a lajɛ ka fura sɛbɛn conjonctivite bactérienne an kɔni médecins ka jateminɛ la si min bɛ ani taux différencié conjonctivite allergique ni taux différencié généralement i b'a ye en dehors que den ɲɛ bɛ bilen a b'a dimi sufɛ n'a wulila sunɔgɔ la dɔrɔn a b'a fɔ ko ɲɛ bɛ bo tigɛ genre ɲɛ bɛ bo tigɛ. Walasa k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ conjonctivite tɔɔrɔ ma fo k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen y'an taama ɲɔgɔn kɛ sanuya ye k'an kɔlɔsi tɛgɛ ka magali la ɲɛkisɛ la kumana min na ni tɛgɛ nɔgɔlen don ka d'a kan o bɛ se ka kɛ kun jɔnjɔn ye min n'a bɛ se ka conjonctivite bila mɔgɔ la.
O de fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na mina bɛnna kunnafoni di so ɲamaya so fɛ kalasaw ma ka kɛ ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ ani Mahamadu Ben Sherif Sumano bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn jan waati wɛrɛ